songa video ndamna I ka don afo emuridi we bela jenena igara che igara musui igara demsene igara makorbai igara mogo sugu I ka don afo emuridi obela nga nasira bana roma abna ke maladi emurideri ni do ba wuli koma taka bana do were ba wuli fana koko no de dono do kusebe jamana chamanka abseka nge sawiye ka dimi bla bana ko taka yoro la ka jilbo bla ela walma abke sawiye re fana ka bolobo bana ko taka yoro la wala sai ka don koko yere mundi bana sugu dumende do abe soro chogodi tamashe dumondi bala kolod dumondi bala nama frake juna ebseka mundi ke wala sai ke kishama igi jega video na je fa labana kada ka labana na fengulun fla fi o fengulun fla fe on fe ne yake obsa ke sawiye ke kishi koko banaima anga damne ibismila nga shenka na so ni shenfele ga video la je ne to koy Ousmane Yaya Touré ne docteur yi ne mogo dige kenya soro chugo nyumana yante kuma fwe ga kenya ko aninga kuna funa nyuma dema wala sabe kenya nyuma da falen soro sanga no wakati be maladi emuridera na be wuli bona kana kuma takabana ni chima ba don koko lila wala sa ka se ka foko be adamadina o before na soro bona ko takayoro la vendo be noyi julistra do yi nama wule vende murider no soro ulu fununa walma no lu buera na so esowi kana ni dimi foka seji di boma na wala sai ka famia e ka jalaje malade murider na we fok bona kana koko ko ni wala jala chogomina le canal konnae no bona ko tabe temestra mi fe wala saka sika foko koko be adamadina funu ya soro julstram be bana ko tagayoro la kana kene mala nama wuli vende murider na le funna ka bunya o sika na ndimi wala na sika na ndili bon re ikado ngafo emurid ale de fleni emurid ale be adamadina bela jenena mo shite jemono ka fo emurudi ko tila demsen fra mo koroba ka gara mo sugu ay ka do ma fo emurudi e sugu ya fly emurudi interne ko mi nyabala chogomina ani emurudi externe ulu fla de beno wala sai ka fo mi alsa jaflana ulaje ni emurudi interni ni emurudi externi emurudi interni na yo soro na le funna na ma wule jelibon afseka na niwe o ke emurudi interni la ko sebe ka teme emurudi externi ka menu emurudi externi do dimi fanga ga bo ko sebe ka teme emurudi interni ka tamashana mina o woro wala ko se wala sai ga famia ko mi nyewala alsa chogumina wala sai ga famia ni be emurudi interni de tan konnana na emurudi interni nu olu be ke fo mikes anal konona de la no ye fa golo jigorrai olu se ga yenyela olu be fo konnana me emurudi externe ale be se ga ye kelmala la kadaka ale be soro bana ga toyero labanero no ye anisi o golo jigorla ale be soro yoro la yo fe nyawala kenama chugumina o de emurudi externe wala sai ka famia alsa mina jaayere mino yirela wala sai ka famia adama de bana ko tagayoro de fleni yoro anisi na ibai ka fo yoro to ani ya otekeli ninde ko fela yeni funne do no e muri externi na kelo nga bana tagayoro ko fela funne ni mege mo chamana mo tado ka fo banado ona gram mo kringile ni na ni yirela waira ka fo nimante kadaga amanga ke no abeka na ke chugwa kile nila mena kera to koro wa ga funna ya chamana ya sura funne do aga maga ajalinte na iba ka fa kuma do la dimme kala abseka mo toro wakati do la
nin y'a suguya dɔ ye mais a suguya wɛrɛw fana bɛ yen nɔ nin bɛɛ ye banakɔtaga yɔrɔ kɔfɛla de n'an b'a wele anisi hémorroïde externe bɛ se ka na ni nin bɛɛ lajɛlen ye komi ɲɛ b'a la ja la cogo min nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ koko fɛn don fɛn min n'a bɛ adamadenw sɛgɛn kosɛbɛ n'a ka ca kosɛbɛ ni taamasiyɛnw b'a la i bɛ se k'a faamuya cogoya min na nɔgɔya la n'i ye ja ninnu faamuya komi n y'a dɔn sisan nɔ maladie hémorroïdaire n'a bɛ wele koko bamanankan na i y'a dɔn sisan bana sugu min don nka i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ cogo dɔw de b'a la o sɔrɔ cogo dɔ ye mun ye o bɛ sɔrɔ min fɛ n'e taara banakɔtaga la jolisira min bɛ yen n'an b'a wele veine hémorroïdaire n'a bɛ banakɔtaga yɔrɔ la ka jigin ka na fɔ dagolo yɔrɔ la o veine n'o ye veine hémorroïdaire ye ni degun bonyara ale kan o bɛ kɛ sababu ye ka na ni hémorroïde ye nka o degun o bɛ sɔrɔ mun fɛ n'e taara banakɔtaga la i b'a sɔrɔ ni banakɔtaga tɛ ka na joona i bɛ i jagoyali min kɛ walasa banakɔtaga ka bɔ n'an b'a wele bamanankan na i bɛ tɔntɔnni min kɛ o tɔntɔnni o bɛ kɛ sababu ye ka na ni koko fanba ye adamadenw na a bɛ se ka sɔrɔ mun fɛ tuguni kɔnɔja o bɛ se ka lase adamaden ma a bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔboli fana fɛ a bɛ se ka sɔrɔ fana mɔgɔ minnu n'u b'u sigi mɛ u tɛ sigi ka ɲa dɔw bɛ yen nɔ n'u bɛ sigi u t'u sigi u kɔ tile n'i bɛ sigili kɛ i bɛ sigi u kɔ tile i b'a fɔ ne sigilen filɛ cogo min na o b'a to i bɛ kisi koko ma a b'a to i bɛ kisi hali kɔdimi yɛrɛ fana ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sigi ka mɛn fana ka tɛmɛ fɔ ɛri 2 o sanfɛ ka se fɔ ɛri 4 ɛri 5 ma u sigilen yɔrɔ kelen u tɛ wuli ka b'u ɲɔ la o man ɲi o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni koko ye i bɛ se ka sigi ka se ɛri 1 i bɛ se ɛri 2 ma yɔrɔ o yɔrɔ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛ ka wuli k'i jɔ walima i ka fɛnw kɛ fɛn minnu n'o bɛ se ka kɛ sababu ye i ka bɔ i ɲɔ la i ka wuli k'i jɔ walima i ka fɛn dɔw kɛ i kana sigilen kana to i ɲɔ la yɔrɔnin kelen a bɛ mɔgɔw sɔrɔ fana mɔgɔ minnu n'u bɛ jɔ ka mɛn fana u bɛ jɔ ka mɛn fo ka se ɛri 2 kɔfɛla ma ɛri 3 ɛri 4 fo ka yɛlɛ o sanfɛ u tɛ bɔ u ɲɔ la an b'a ye tentigi kunda kosɛbɛ olu ye fɛnw ye a bɛ se ka na ni bana ye a bɛ se ka sɔrɔ cogoya wɛrɛw fana na muso kɔnɔma a bɛ se ka kɛ kɔnɔmaya kɔnɔna na i bɛ se k'a sɔrɔ fana a bɛ se ka sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ minnu bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ banakɔtaga yɔrɔ la a bɛ se ka sɔrɔ fana bonya fana fɛ mɔgɔ minnu ka bon a y'i ka d'olu la kosɛbɛ fana walasa i k'a dɔn koko n'a sɔrɔ a b'i la n'an b'a wele maladie hémorroïdaire taamasiyɛn dɔw de bɛ yen n'i bɛ se k'o jateminɛ i yɛrɛ la n'o bɛ se k'i lasɔmi k'a fɔ a b'i la walasa i ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona a ka dɔn a ka sɛbɛntiya k'a fɔ a b'i la o taamasiyɛn o dɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ a caman na banakɔtaga yɔrɔ n'an b'a wele tubabukan na anisi o bɛ ŋɛɲɛ a bɛ se k'i jeni fana jeli bɛ se ka bɔ a la banakɔtaga yɔrɔ dimi bɛ se ka k'a yɔrɔ la a bɛ se ka funu banakɔtaga yɛrɛ fana a bɛ se k'ale bɔ kɛnɛ ma ninnu bɛɛ y'a taamasiyɛnw ye minnu bɛ se k'i lasɔmi k'a fɔ koko o bɛ sɔrɔ i la taamasiyɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ komi n y'a ɲɛf'i ye k'a fɔ waati min na n ye koko n y'a ɲɛf'i ye video daminɛ na k'a fɔ n ko koko ye suguya 2 ye n'o ye hémorroïde interne ani hémorroïde externe taamasiyɛn bɛ yen nɔ ne bɛ se k'o dɔn joona ni hémorroïde interne don o dɔ ye mun ye a bɛ se ka jeli bɔn k'o bila i la mɛ jeli bɛ bɔ cogo min na i b'a sɔrɔ banakɔtaga n'i y'a lajɛ i bɛ jeli y'a la minnu bɛ papiye hygiénique k'o kɛ k'u banakɔtaga yɔrɔ jɔsi i b'a sɔrɔ a caman na n'i y'a kɛ k'a jɔsi wagati o wagati i bɛ jeli misɛnninw y'a la i bɛ jeli ye papiye hygiénique in na minnu fana b'a kɛ ni ji fana ye n'o de ka ca an fɛ yan nɔ kosɛbɛ caman bɛ a kɔ ko ni ji de n'o kɛra i b'a sɔrɔ i tɛgɛ la a bɛ ka ko ni tɛgɛ min ye i b'a sɔrɔ jeli bɛ se ka ye o fana na o bɛ se ka na ni sɛgɛ banbali ye a bɛ se ka na ni ɲɛnakili degun ye nin bɛ kɛ a caman na ni hémorroïde interne don n'o ye kɔnɔna hémorroïde ye mais hémorroïde externe i b'a sɔrɔ ale la dimi fanga bɛ se ka bonya o la ka tɛmɛ hémorroïde interne kan hémorroïde interne a ka dɔgɔn dimi ka kɛ o la mais hémorroïde externe na dimi fanga bɛ se ka bonya o la kosɛbɛ ale la i b'a sɔrɔ
banakɔtaga yɔrɔ wɛrɛ kɔfɛla la i bɛ se ka kurun dɔ yen nɔ i b'a fɔ n y'a f'i ye ka tɛmɛ cogo min na n bɔra ka taamasiyɛn minnu f'i ye sisan ne y'o kelen kelen y'i yɛrɛ la e ka wuli i ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa a bɛ se ka ɲɛɲini cogo min na ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko ko in b'e la walasa a bɛ se ka sɛbɛntiya o bɛ kɛ cogo di n'i nana dɔgɔtɔrɔso la kɛnɛya tigilamɔgɔ n'a y'i lajɛli daminɛ a bɛ fɔlɔ ɲininkaliw la i bɛ dumuni minnu kɛ i ka dumuni kɛ cogo bɛ cogo di o kɔfɛ ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani fɛn tɛmɛnenw la minnu bɛ ka kɛ sisan ni kɔrɔlenw na n'a tilala olu bɛɛ la a bɛ n'i lajɛ n'o ye ka examen physique ye ka farisogo yɛrɛ lajɛ fɔlɔ a bɛna se banakɔtaga yɔrɔ o yɔrɔ a b'o lajɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni kuru tɛ o yɔrɔ in na min bɛ se ka hémorroïde externe k'o kofɔ o kɔfɛ a bɛ gan don a tɛgɛ la a bɛ tɛgɛ dengɔnni a b'o don banakɔtaga yɔrɔ la k'a lajɛ n'a sɔrɔ kɔnɔna na ni kuru fana tɛ yen nɔ n'o ye hémorroïde interne ye k'a lajɛ ni o fana tɛ yen nɔ walima k'a lajɛ ni thrombose fana tɛ banakɔtaga yɔrɔ yɛrɛ fana na n'o y'a kɔlɔlɔ ye an bɛna se o yɔrɔ ma olu bɛɛ bɛ se k'a yira k'a fɔ ko koko in bɛ e la nka a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ o sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw o dɔ bɛ se ka kɛ i b'a fɔ anoscopie rectoscopie voilà donc a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka sɛbɛntiya k'a fɔ n'a sɔrɔ ni hémorroïde n'o y'a sɔrɔ o b'i la nka n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la kɔlɔlɔ caman de bɛ minnu bɛ se k'i sɔrɔ o kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ jeli bɔn o bɛ se ka k'e la jeli bɔn dɔrɔn tɛ fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɛ banakɔtaga yɔrɔ a bɛ se k'i ŋɛɲɛ fo k'a dama tɛmɛ a dɔw la i b'a siyɛn fo ka n'a bana yɛrɛ dimi bɛ se ka fanga bonya kosɛbɛ min bɛ se k'e degun jeliko dɛsɛ o bɛ se ka ye la ka d'a kan a bɛ jeli bɔn a b'o min bila e la a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛw ye tuguni n'an b'a wele thrombose hémorroïdaire a bɛ se ka na ni o fana ye kɔlɔlɔ wɛrɛw bɛ yen tuguni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banakɔtaga yɔrɔ yɛrɛ k'o bɔlɔ k'o bɔ kɛnɛ ma n'o kɛra a caman na banabaatɔ bɛ sɛgɛn dimi fɛ kosɛbɛ f'a bɛ cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la komi n y'a f'i ye video daminɛ na n ko n bɛna fɛn 7 n bɛn'o fɔ e ye o fɛn 7 min bɛ se k'i kisi maladie hémorroïdaire ma n'an b'a wele koko o fɛn 7 in sɔnni k'o fɔ e ye n'a sɔrɔ ne ye siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ i b'i abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ j'aime ta ni n ka video diyara i ye ni ɲininkali b'i fɛ walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire la o fɛn 7 ni n ko n bɛn'o fɔ e ye o fɔlɔ o ye i ka ji min kosɛbɛ i ka ji min wagati bɛɛ lajɛlen na o bɛ se k'e kisi nin n'a bana ɲɔgɔnnaw ma a filanan e k'i jija i ka dumuni kɛ dumuni min ni fibre b'u la n'o ye yiridenw nakɔ kɔnɔ yiridenw ani dumuni o dumuni k'i b'a dɔn k'a fɔ fibre b'u la walasa kɔnɔ kana ja cogo si la a sabanan ni banakɔtaga nege ye minɛ wagati o wagati e ka n'i sigi k'a mara walima ka ko wɛrɛw kɛli ye k'a mara ni banakɔtaga nege minɛ wagati o wagati i ka taa ɲɛgɛn na i ka taa kɛ fɛn de don basi t'a kɛli la n'a nege minɛ dɔrɔn i ka taa kɛ a naaninan n'i taara banakɔtaga kɛli la i ka n'i sigi k'i tɔntɔn kojugu ka banakɔtaga k'a ɲini a tɛ ka na k'a ɲini diyagoya la fo a ka na olu ye fɛnw ye minnu bɛ se ka na ni n'a kɔlɔlɔ n'a ɲɔgɔnna ye minnu bɛ se ka ni bana n'a ɲɔgɔnnaw k'olu bila e la a duurunan e k'i jija dumuni dɔw bɛ yen nɔ i k'i kɔlɔsi olu la kosɛbɛ o dɔ ye mun ye kafew tew gulɔ min kojugu i k'i kɔlɔsi olu n'a ɲɔgɔnnaw la a wɔɔrɔnan e k'i jija i ka farikolo ɲɛnajɛ i k'o ta ba la i ka to ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o b'i kisi n'a bana ɲɔgɔnnaw fana ma i k'i jija fɛn girimanw i kana olu ta k'a dama tɛmɛ fɛn girimanw ta kojuguya walima kuma bɛɛ fɛn girimanw tali cogo dɔw bɛ yen nɔ n'i y'o kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bana n'a ɲɔgɔnnaw ye a 7nan e kana sɔn cogo si
i kɔnɔ ka ja walasa i ka kisi ni bana in ma. I ka dɔn k'a fɔ e bɛ se ka diɲɛlatigɛ kɛ k'a ban k'a sɔrɔ ni bana in k'a sɔrɔ a m'e minɛ. Mais walasa o ka se ka kɛ o tɛ se ka kɛ cogo si fo n ye ladilikan minnu fɔ sisan e k'olu bɔ a sira fɛ. E ka kɛnɛya o ye ne haminako ye. I k'an bɛn o la tarata natɔ an bɛna kuma koko n'ale juguyara a bɛna ni dimi min n'an wele crise hémorroïdaire. Ale bɛ se ka furakɛ cogo di k'a sɔrɔ i ma fura foyi ta k'a sɔrɔ i ma furakisɛ ta sɔnni i ka se dɔgɔtɔrɔso la, walima i bɛ se ka min kɛ walasa dimi fanga ka dɔgɔ i farisogo la walasa i ka se ka lafiya sɔnni i ka se dɔgɔtɔrɔso la. An bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ye n ka video natɔla la. Nka sɔnni o cɛ n ka video tɛmɛnen minnu bɛ yen nɔ i bɛ se k'olu lajɛ walasa e bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ banaw kan walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na.